Foli ani tanuni walimando ambi ake kanyashi tile horonya lajalikela jekulu che ani muso dimsen ani mapakorobra dilema Mali kono Mali koka kironi nabinyo che taba Sidna Shakmar Sedu Kulubali bilibili akademia ni watina ambi ufana bra dile fuka ubela dile konymando ku bra dile ka u bismillah anga bi jumado bamanaga kuna foni kene ka min bena arajaba kalo kle wulo vla masa bakle kemenani binani flakira ka hijra sanjachila anklela odela bi Nabila Isa ka bangni sanjachila biye février kalo kle tan ani kononton sham bafla ani sham gon kle ni ala sonanga bi kuna foni kuma bobna kuma ikmadin islamia konona kuna fonu kam katase jamana konona kuna fonu ma hagaja jamana ko kan kuna fonu fana bra jelebi yanno ayo bismillah ko kura o kuna fonu no kene ka son amina minuta awye kelengere John ne bise ka fo ka kla ka dese ka ke nka dalbama ale mana fen fo ita soro asibra jile dafale obi abulo wa masain sabatile no akasila sanga ani wati atichen wa ate nagashi alaka deme bulu bamaleno alaka dini deme ba klingile bera jilenje sanga ani wati ngane nyuma sirlon ko fe ka ichesiri ki wuli ka jo ibi Allah subhanahu wa ta'ala ye inofe ika la halaya kelengele bradilina ni korofo nunu bradile misali bi ta kirawni nabimo chenta bala Sidna Shakmar Sedu Kulubali Faruku ala ye belebele mi lamine ka karabali ni daileli bawke aye ayre bangayoro moyoro la ni ala sunam dine kuna wulu bara chama aye ulu sigi senka bako dikorni herema kono manguru tula ala sona so belebele min ni o fana brigade folo dara belebele fe décembre kalo kle tan ani sabat mele ni so yimbena na jo ka ke ikmadin islamia femye musukoroba luka safne glayro obena ke adugumana na o sanvela tosa obena na ke femye alaka dunambo ulu bismillah yoro minu ni ubibo uka sigidawlam katase ubebuka jamana uka kana alaka dine dumo ulu nyanamaya fabala yano so into bera jelebena na ulu de bismillah so yirabita ijo sokala nani nyona bonyongola ni oye etage nani ala sona belebele akelen ko faka brigade folo dadumi ala sona baro damdana kabini odo fogana se soyin ale blili kun folo o kera kunun ko ala musa mini o bena arajaba kalo kle wolo vla ma sam bakle kemenani binani fla kraka hijra sanjache ulam février kalo kle tan ani shegi sam bafla ani sam gani kele ala sona baro bra jele fana la tmana bunyani karama kono kera ni nabi mo chenta ba Sidna Shakmar Sedu Kulubali Faruku ale yera fana nana asenjo kenenkam o ngasan ale ka korfo chesa fem yesoyin yera barakelo ye katase ikmadin islamia yera manyema ni oye président international Fode Jagte ulu ye uka ni soja foluke anga jeka anyamada Abdul Jallo aleka o jasorolon fe Sanuya be masabanye masami ya ka deme bulu bama Faruku ye ka damine kununa fobi ni Faruku ka keta kelenkele belaje ibi alaya fanga alaya se ani alaka deme dafalen ye anofe alaye belebele min la wasa a bangayoro moyoro la kasoro amabo kata nyenyini yoroshi ka ke kabako ye ka jira ka ale alaka kuma tigiya ka fo ala nye siranya jon ko bi laban ulu de tala wa maminu sirana ala nye alaka layidu do ka fo ale na boda di uma ukoro yoro bela ani ku gereshege yoro la u yerete yoro min jigi indunan jigi so min flen ye ni abrigade folo dala décembre kalo kle tan ani saba san bafla ni sambuga belebele yere fe Sidna Shakmar Sedu Kulubali Faruku ka damne o do foga na se bima shu ani kle baraw be sena amajo foga na se ala sona kunu min ni o bena arajaba kalo kle woro ma san bakle kemenani binani fla kraka hijra san jachela dunan jigi soyin ale bilili ko folo kera min farale no akan adugumana bina ke igmadin islamia musokorobaw ka safne glan yoro ye ato etage nani obeke ala ka dunanbo bismillah yoro ye ni dunan jigi soyin yere chogole no bago jigoro ne herema kono mangoro tula ala sona ni bilili kene kan soyin yere barakelaw katase igmadin islamia nyemaya soma ulu yu kan ni so jayira alhamdulillah ni sonja revene la kalese ni sanche bayma alhamdulillah an sanche an ya baradamne herala alhamdulillah an flani apliko folola an adamne ni supasman ne an supasman c'est supasman yere abuyana duna opti jo adunya opti jo 2 mètres 50 na abunya opti jo 1 mètre 50 na alhamdulillah bela jele aye abara dam la turumna mangurtu konna la truki ka se ka supasman ke kanya turumna
a tɛ ɲa ni baarabaw tɛ i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲuman joué an bɛ ji de sama pour que ka se ka sɛmɛli dingɛ tu alhamdulilayi an bɛ ala tanu o la k'a barikada ala sɔnna ma o kow nana nɔgɔya alhamdulilayi an ye lɔngiriniw kɛ fo ka taa se o tu fini bɛɛ lajɛlen ma lɔngirini bannen kɔfɛ an sɔrɔla ka bɔgɔw kɛ sisan ka sopaseman dingɛ kɔnɔna fa donc ka rempli alhamdulilayi kɔfɛ an nana poto sigili daminɛ a poto yɛrɛ ɲɛ b'u la a poto yɛrɛ bɛ ti jɔ 40 sur 40 la a bɛɛ lajɛlen kɛra fer 14 de la a poto jan o bɛ ti jɔ fo 3 mètres la donc o bannen kɔfɛ sisan an ka sɔrɔ ka puturu daminɛ ka puturu kɛ k'u ban pewu alhamdulilayi o bɛɛ lajɛlen kɛra 14 en dusu plein alhamdulilayi olu bannen kɔfɛ sisan an sɔrɔla ka wurudu da sisan wurudu bannen kɔfɛ nɛgɛsirilaw y'u ka nɛgɛ siri alhamdulilayi du laada na i n'a fɔ an filɛ cogo min na an bɛ beton daw de la alhamdulilayi so yɛrɛ plan min na kɛ cogo min na dugumala ye o bɛɛ lajɛlen kelen don gakɔrɔla de o bɛna kɛ an balakaw olu ka safunɛ dilan yɔrɔ ani tobilikɛyɔrɔ ani o n'a ɲɔgɔnnaw caman donc o kɔfɛ sisan an bɛna so in jɔ premier étage deuxième étage troisième étage fo ka taa se quatrième na alhamdulilayi fɛn fɛn bɛna jɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ dunanjigiyɔrɔ de i n'a fɔ an karamɔgɔba yɛrɛ ka laɲini o ye duma o duma donc hakililatigɛ dilen don bɛɛ lajɛlen ma maa min bɛ kɔ kan région na fo ka taa se togoda fɛn fɛn lajɛlen donc bɛɛ lajɛlen ka na ni hakilinatigɛ donc mɔgɔw bisimila yɔrɔ alhamdulilayi o caman bɛna sɔrɔ so in na i n'a fɔ a ka kan cogo min na alhamdulilayi so in yɛrɛ baara a bɛ nin hukumu kɔnɔna la n'ala ka jɛ sɔla rasulila bɛɛ lajɛlen foli ni silamɛya foli ye an bɛ kuma daminɛ ni an karamɔgɔba foli ye ale min kɛra anw ka sababu ɲuman ye karamɔgɔ min kɛra misaliya tayɔrɔ dan ye karamɔgɔ min kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye anw ye an bɛ karamɔgɔ in fo ka barikada karamɔgɔ in ka laɲini ala ka bɛɛ sabati k'a ka denbaya kɛ a sago ye ala ka mɔgɔ bɔ ala min b'a jɔyɔrɔ fa a b'a ka ko fɛ cogo cogo ala ka kɛtɛ ka d'a ma a tɛ fɛn fɛn fɛ tɔ la ala k'an n'a kisi o bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛkulu Ikumadin Ilyas ala ka barika don ala ka bɔ sama tɔn bɛɛ la ala ka ala kosɔn kɛra kanu kosɔn karamɔgɔ hɔrɔnma kama sɔli ala rasuli o la alhamdulilayi wulada in na an bɛ an ka betonda kɛnɛ kan n'o ye an ka balakaw ka safinɛ dilanyɔrɔ ale ni an ka Ikumadin Islamiya tɔnba in jɛkuluba sanuma in a dunanjigiyɔrɔ n'ala sɔnna ma wulada in na an bɛ o betonda kɛnɛ de kan o la an bɛ cɛsiri ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ in a kɛra misaliya dan anw ye ni karamɔgɔ in ka cɛsiri n'a ka jija ye ani Ikumadin tɔnden bɛɛ lajɛlen ani kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nin betonda in an sera ka kɛ nin waati surumani kɔnɔ n hakili la a tɛ sangajan yɛrɛ bɔ an ye nin inauguration kɛ yan nɔ wala alhamdulilayi a tɛ tɛmɛ kalo kelen kalo fila bɛɛ b'a dɔn mankurutu la yan nɔ spɛsima a kɛlen ma nɔgɔ sojɔ ma nɔgɔ yan yɔrɔ in na mais kalo kelen kalo fila kɔnɔna la anw n'an karamɔgɔ an ka se ka nin baara in kɛ teliyala tancogo la fo k'a kɛ bi ye ala sɔnna o betonda ye bi ye an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada n'a ka cɛsiri ye tuma dɔ la an bɛ karamɔgɔ lajɛ walayi an b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ parce que ale bɛ ba la silamɛ diinɛ in na 24 heures sur 24 an b'a wele o la 24 heures morikɛ karamɔgɔ in walayi tuma dɔ la an bɛ a la an tɛ dan foyi sɔrɔ a la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn karamɔgɔ in ka laɲini ala ka bɛɛ sabati o la karamɔgɔ in kɛra misaliya dan anw ye bi a ye misaliya yira anw na a bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ musakabɔw la fonisɛriya la lahala bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ bila anw ɲɛ n'a ko a k'a kɛ i b'a sɔrɔ ale bɛ aw ɲɛ k'a kɛ de donc o la an bɛ a ɲini Ikumadin tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ an ka karamɔgɔ in kɛ misaliya tayɔrɔ dan ye nɔ ka cɛsiri ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an cɛsiri an k'an jija o la n'an y'an cɛsiri k'an jija an bɛ se ka mɔnɛ bɔ ala ka diinɛ la o la nin yɔrɔ in na an bɛ jagase da bɛɛ lajɛlen k'a fɔ nin ko in na an si kana to kɔ a la an si kana to kɔ a la an b'a ɲini ala fɛ nin sigi ala ka kɛ an bɛ sa alijinɛ ye o la nin so in nin ye a betonda fɔlɔ ye ala sɔnna ma a tɔw bɛ nalen ala ka tɔw bɛɛ lajɛlen teliya ka na alors que ala kosɔn kɛra kanu kosɔn an karamɔgɔba hɔrɔnma kama sɔli ala rasuli a birigiden fɔlɔ dara desanburu kalo tile 13 tɛmɛlen san 2000 ni san 20 kabini o don yɛrɛ baaraw daminɛna dingɛsenw na fo ka na se an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan su ani tile baara bɛ yɔrɔ kofɔlen na a ma jɔ wa nin dunanjigiso min filɛ nin ye a bɛna jɔ k'a kɛ étage 4 ye dugumana bɛ kɛ Ikumadin Islamiya musokɔrɔbaw ka safinɛ dilanyɔrɔ ye sanfɛla olu bɛ kɛ dunanjigiyɔrɔw ye alhamdulillah rabbil alamin hali sisan an n'a to so in ale bilili ko fɔlɔ o kɛnɛ kan fɛn min ye kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta ba yɛrɛ ye Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku
ala ye karabali kɛ belebele ye lahalaya bɛɛ lajɛlen la wa ka bɔda di an ma a koroyɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na belebele min ni ala y'a ka layidu talen dafa a ye tɛku ni o ye diinɛ dɛmɛbaw dɛmɛni ye ani ala ka dɛmɛ bolo ko o banba ala ka diinɛ dɛmɛba ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ala sɔnna so in ale bilili kɛnɛ kan kiraw ni nabi ɲumanw cɛntaba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku tele hɔrɔnya ani arajo hɔrɔnya an gɛrɛla belebele in na munna hali sisan ka se ka kuma galamani tɛngu a yɛrɛ la nisɔndiya ani farifoni ni weledakan min bi a bolo ka ɲɛsin diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma belebele in ale o lase an ka jɛ hali sisan Bukari Daɲɔ fo ka taa se Abdul Jalo olu ye kɔrɔfɔ minnu minɛ ka bɔ kiraw ni nabi ɲumanw cɛntaba la Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku an bɛɛ lajɛlen kan jɛ ka ɲɛmada olu fana fɛ. An bɛ foli ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an filɛ kaloba min na n'o ye Shahru Rajabu ye ka bɛn ni alamisa fɔlɔ yɛrɛ ye an b'a ɲini ala fɛ kalo in bonya ala k'a di silamɛ ɲuman bɛɛ ma o jaabi min b'a kɔnɔ ala k'a ka silamɛ ɲuman bɛɛ ye barika minnu b'a kɔnɔ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli o kɔfɛ directeur nin sanga in na nisɔndiya dama de bɛ Faruku la sabu an y'a ɲini kɛ ɲɛda kura de di silamɛya ma a mɛ dɔn ni min ye silamɛya kun dɔnna anw fɛ yan ni maɲumako diinɛ de n'i yera a la kaba a b'a jira e yɛrɛ ta tiɲɛna silamɛya yɛrɛ kɛra fɛ ta tiɲɛnen ye bon o ye nkalon de ye ni diɲɛ ka kan ka ɲɛsin taabolo ma k'a fɔ ne nin ye diɲɛ bɛ lafiya an bɛ hɛrɛ sɔrɔ o de ye silamɛya ye o la o ɲɛda kura in tɛ se ka ɲɛ n'an ma baara kɛ o de bɛ silamɛya bɔ dilili la k'an bɔ faden sagoya la k'an bɔ jugu sagoya la k'an bɔ yɛlɛ ko fɛn na k'a dɔn ko silamɛya nana ko diɲɛ ka lafiya o bɛ sabati ni silamɛw ye baara kɛ alhamdulillah nin zo in a bɛna di Ikmaldini musow de ma mun sɔn ka safinɛ dilan kɔnɔ ka se ka dɔ yɛlɛma k'a kɛ dɔ ye ka se ka diinɛ dama ni nafolo ye k'a sɔrɔ a mɛ bɔ arabu la a mɛ ɲini milliardaire fɛ politicien mɛ deli u yɛrɛ ka baara kɛ u wɔsi la n'o wɔsi ye k'o kɛ ka diinɛ dɛmɛ ka mɔnɛ bɔ diinɛ na yan bɛna kɛ o de baara ye o la nisɔndiya de bɛ an na ani welewele da ka ɲɛsin kanuɲɔgɔn bɛɛ ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ kumadonso b'aw ko jɔnmaana ye kara ye wa jɔn yɛrɛ la o ye danga de ni adamaden jɔra a yɛrɛ la dɔrɔn a b'a jira danga b'i kɔ f'i ka da i yɛrɛ la ala danaya kɔfɛ k'a fɔ ni ala ka jɛ ye ne ka laɲini n bɛ se k'a kɛ wa n b'a sɔrɔ o ye kalanba ye directeur hali n'i kɛra kafiri ye n'o danaya b'i la i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ a lajɛ nanzara sigira ka miiri de ka an bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ cogo di u ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ni danaya ye ni dan yɛrɛla ye o de y'a to u sera ka fara yele ka nɛgɛ bɔ a la ka nɛgɛ yɛlɛma bi k'a ka motow ye nɛgɛsow kɔfɛ ka mobiliw dilan bi ka pankuru sugu bɛɛ dilan u dar'u yɛrɛ la k'u ɲɛsin u ka ɲinifɛn ma o de la bi u sera o sumana ni cɛ dara a yɛrɛ la dɔrɔn a ka ca la i ɲɛsin fan i bɛ se tari ma faamu o tuma na an ka da an yɛrɛ la anw silamɛw an kana jɔ an yɛrɛ la an kɛra yɔrɔ o yɔrɔ an k'a dɔn n'an sɔnna ala ɲɛ siranya kɔfɛ k'an cɛsiri an ka laɲini ye min ye an b'a sɔrɔ a faamuna o tuma na n b'o wele de da silamɛ ɲuman bɛɛ ye minnu bɛ togodaw la minnu bɛ région kɔnɔ minnu bɛ dugubaw kɔnɔ minnu bɛ farafinna jamanaw na minnu bɛ farajɛla jamanaw na an yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka ye ni baara de ye ani cɛsiri ni jija an kana jɔ an yɛrɛ la an bɛ dɔrɔmɛ ni fila minnu fara ɲɔgɔn kan nin ci kun bɔ nin ci kun bɔ n'o kɛra ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ kunba kelen ye tari ma faamuya silamɛya alhamdulillah bi maa miliyariw de don diɲɛ kɔnɔ mais a bɛ daminɛ don min n'a miirila daminɛ na a daminɛna tasuma de kɔnɔ parce que ala ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a kelen de nana n'a ye a kelen contre diɲɛ
a mɛ sira jamɛ tigɛ a y'i cɛsiri cɛw farala kan ni musow ni Ala ka dɛmɛ ye a bɛ sa waati min a y'a sɔrɔ a ye silamɛya république dilan Magan jamana k'a bɛɛ minɛ k'a juger ni kuranɛ ye kira ma sa fiyewu fo a y'o baara kɛ wa ale kɔfɛ cɛ minnu nana Seydina Umaru bɛ sa waati min a y'a sɔrɔ silamɛya ye Afrique jamana caman minɛ a y'a sɔrɔ silamɛya ye Faransi minɛ a ye Espagne minɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi fɔ ko nin ye jamanaba ye Umaru ma sa fo silamɛya y'a bɛɛ minɛ o la n'i ye ko daminɛ lajɛ ka tila k'o cogoya lajɛ i b'a dɔn Ala ka dɛmɛ kɔfɛ laɲini bɛɛ bɛ sabati o tuma na a yera yɔrɔ o yɔrɔ a ka ye ni baara de ye a kana maa dili a kana dɛmɛ ɲini maa fɛ a kana o kun siɲɛ maa ye a kɔrɔ tɛ maa man kan aw dɛmɛ Ala anw yɛrɛ Bamakɔ yan mɔgɔw bɛ an dɛmɛ o an bɛ Ala fo k'a barikada faamaw bɛ u bɛ fɛn bɛɛ k'an ye milliardaires bɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais anw ne tɛ dɛmɛ ɲini maa fɛ an t'an kun siɲɛ maa ye wa an t'an ko fɔ maa ye o la danayamɔgɔw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin ko in danayabaw n'a kanubaw la an b'a ɲini aw fɛ a ka kɛ ten de a kana maa dili a kana dɛmɛ ɲini maa fɛ a kana aw kun siɲɛ maa ye a to kɔngɔ k'i fa o de hɛrɛ ka bon i kan n'i ka dɛmɛ n'i ka silamɛ ye ka tɛmɛ e k'i bolo ja danfɛn dɔ ye k'a ka fɛn dɔ d'i ma tari ma faamu faamaya ye latigɛw de ye mɔgɔ si tɛ yen k'i b'i wolo faamaya la ka sa o maa tɛ yen o hali an bɛ kaba minnu na k'a fɔ fɛn bɛɛ se b'u ye n'i y'i segin n'i kɔ faw ni baw ni mɔkɛw la i b'a sɔrɔ gɛlɛya daw ne tun bɛ yen mana yɛlɛma de ye se bɛ di olu ma bi o tuma o yɛlɛma kelen de bɛ senna Ala bolo fo ka taa dugukolo meleke a y'o layidu de ta wa tilkal ayamu nudawiluha bayna nas diɲɛ dɔw ye ne Ala ta ye n b'a yɛlɛma n ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya la min mana ja bi fanda n b'o ka sini milliardaire bi milliardaire n b'o ka sini tɛgɛjɛ ye bi jamana marala n b'o ka sini baarakɛden bi baarakɛden n b'o ka sini jamana marala ye o ye Ala ka layidu de ye a b'a yɛlɛma ni ɲɔgɔn cɛ de mana sababu min bi an se an ka ɲinifɛn ma o ye baara de a faamuna o tuma na an bi kundala sunyali kɛ yan ka nin faamu cogo ɲuman ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ hali n'aw fila b'aw ka togoda la aw kana jɔ aw yɛrɛ la a kana jɔ aw yɛrɛ la a kana jɔ Ala la a ye da Ala la a ka da aw yɛrɛ la k'aw cɛsiri hali n'aw tɛ se ka foyi kɛ a ye nɔgɔforoni bin a ka to k'o cakɛ ni min sɔrɔl'o la a y'o feere o mana bɛn min ma a y'o kɛ ka diinɛ dama o de hɛrɛ ka bon ni arabuw ka miliyari ye o hɛrɛ ka bon i ka t'i kun siɲɛ miliyardɛri ye a ka miliyɔn nɔfɛ tari ma faamu n'aw yera dugubaw kɔnɔ a bɛ se ka mun de kɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ o la halala sira kan ka diinɛ dɛmɛ a ye jɔ ne nin de ye a kana ɲaga maa la a kana jɔ maa la wa a kana ta ɲini maa fɛ Ala danaya kɔfɛ a ye daw yɛrɛ la k'aw cɛsiri n'o ye Ala ka layidu dafa a bɛ o ye mana kɛ Ala kalela de a ko nin diinɛ in n b'a kɔrɔta diinɛ bɛɛ kan hali n'o ma bɛn ne Ala jugu kafiri ma n b'a kɛ Ala ka kalekan u t'i to kɛbali ye abada o la n'an sɔnna k'an cɛsiri bilahi an mago bɛ dugukolo la cogo min a bɛ kɛ ten nin ye daminɛbali daminɛ de o la an bɛ nin faamu cogo ɲuman ɲini bɛɛ fɛ alhamdulillah an bɛ denmisɛnniya de la bi an bɛ se k'a fɔ an bɛ denya yɛrɛ la o la fɛn bɛɛ se b'an ye lamaga se b'an ye an bɛ se ka si k'an jɔ an bɛ se ka tilen k'an jɔ o tuma na an kana sɔn denmisɛnniya fanga in ka taa k'a sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ kɛ min bɛ Ala ka diinɛ kunna wolo o la an b'a ɲini Ala ba fɛ Ala min ye layidu ta ko a bɛ diinɛ kɔrɔta Ala ka Ala ya fanga don an na fanga min ti dɛsɛ foyi la ya Rabbi Ala m'o don an na an yera yɔrɔ o yɔrɔ Ala kana an dɛsɛ ko yira an na an yera yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an ka laɲini bɛɛ sabati Ala ka cɛsiri di silamɛ bɛɛ ma ka garijɛgɛ ɲuman di silamɛ bɛɛ ma sanayɛlɛ min bɛ kɛ ka na n'o ye sira walimiraji ye n'a bɛ bɛn le 10 mars ma ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ Ala k'a fɛnɛ jira an na dugawu jaabiw ni barika minnu b'a kɔnɔ Ala k'a di silamɛ ɲuman bɛɛ ma Ala
k'a kɛnɛw sigi hɛrɛ la ala k'a bɛɛ latigɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a ko wasaw dan bɛɛ ma ala ka kira bonya kama kaloba in yɛrɛ barika kama sɔla ala rasul alhamdulillah rabbil alamin hambi belebele info alsisan ka wali ɲuman dɔ ka dili ala fɛ so in ala ka ban telela so in bɛna jɔ ka kɛ sokala naani ni o ye étage naani ye ala ka baro bɛɛ lajɛlen teliya hali sisan an to jamana kɔnɔna kunnafoniw na tɔnsigiba dɔ fana nun donna an fɛ yan nɔ faaba la ni a bɛ fɔ a ma ko forum de bamako tɔnsigiba in ale dabɔkun ye munna hali sisan ka se ka hakilina fɔlifɔliw kɛ gɛlɛya minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ ka se ka hakilibaw fara ɲɔgɔn kan ka o ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ka di jamana mara faamaw ma ɔhɔ munna gɛlɛya minnu di minnu o bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se nɔgɔya cogo min na ka aw hakilila jigi k'a fɔ kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kuntigiya tun bɛ an ka mara ni mara cɛbɔlen minisiri bolo ni o ye colonel Abdulayi Mayiga ye an ka jɛ ka fɛn min ye Aminata walikelen Mamu Jakite lamɛn walasa ka se ka o ko in tɔ fana faamu. Ni kɛnɛ in n'a tɔgɔ dara Autre Forum de Bamako sigira k'a fɔ Forum de Bamako yɛrɛ tako 21 de ye ɲinan ye min dɔgɔdalen don ka bɛn mɛ kalo natɔ in ma. Ne mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan lakulu dɔ kɔnɔ n'o tɔgɔ ko VIP Africa o la an bɛ kuma k'a lajɛ diɲɛ bɛɛ ka taa sira min fɛ an bɛ hakilila di ɲɔgɔn ma o de kɔnɔ o jama ko mɛn an bɛ ka nin bɛɛ kɛ pour que an tɛ forum ɲɔgɔn dɔ kɛ pour que an bɛ Mali situation min na an ka réflexion k'o la o bɛ bɔ cogo min na o de nana ni nin ye n'a fɔra a ma ko Autre Forum mɔgɔw y'an wele kɔfɛ k'u bɛna an k'u kana na parce que a donni ka ca mais n'i ye nin fɛn sugu fana kɛ Faransi télévision nana Faransi radio nana a b'a to mɔgɔw b'a dɔn diɲɛ kɔfɛ ko Mali ye jamana min ye mɔgɔ bɛ se ka taa jamana la parce que ni waritigiw mana baaraw créer yan gɛlɛya bɛ don dugu kɔnɔ mais n'u y'a ye ko jama bɛ ka lajɛrɛ kɛ yan k'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka ɲini k'an ta an ni mɔgɔw ka bɛn o b'a to u hakilila bɛ sigi u bɛna n'u ka wari ye dugu bɛ taa ɲɛ donc o de y'a to an ye nin forum filanan in dilan n'a fɔra ma Autre Forum de Bamako. Tile fila sigi in senfɛ dunanw ni an ka maabaw bɛna hakilinaw di ɲɔgɔn ma jamana taabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn mago to. baro bɛna kɛ min kan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la salle kɔnɔ n kinibolo fɛ Imam Mamu Diko bɛ yan o b'a jira ko an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛna o kumaw de fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya an ka faamaw bonya an ka école karamɔgɔw bonya diɲɛ fɛn o fɛn ni bonya bɔra la o ko bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn buruja an ka dɔ b'o la donc ni waati kɔnɔ an bɛna o kuma fɔ. Muktar Wan tɔgɔ la jamana kɔnɔna mara minisiri ye hakilina in tanu. Ni kɛnɛ ye kɛnɛ ɲɛnɛmanba ye parce que hakili jagabɔ kɛnɛ don Mali tɛmɛra fɛn fɛn fɛ depuis 2012 an ye crise mun dɔn nin kɔnɔnafili don mais jigilatigɛ ko tɛ jamana bɛ minnu ka kɔrɔ ni Mali ka taa ka segin olu ye crise don olu yɛrɛ kun bɛna tunu mais olu sera ka bɔ a la mais avec tout ça bon crise bɛ jamana yɛrɛ tɛ taa crise kɔ mais mun ka ɲi kosɛbɛ o ye ka n'aw bɔra crise kɔnɔ ka faamuyali kɛ ka sigi ka kuma aw ka se ka bɔ pour que aw kana bin a ɲɔgɔnna kɔnɔ cogo min na diinɛ ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ kana bɔ diinɛ na jamanadenya o ka se ka sabati ka ɲɛ o bɛɛ de bɛ fanga di jamana yɛrɛ ma. L'Autre Forum de Bamako kɛnɛ kun bɛ cɛ bi juma bɛɛ mana kɛ hakilina minnu kan u b'o kɛ gafe k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma yanni forum ba nata cɛ. Kɛnɛ dɔ fana kuntigiya tun bɛ an ka kunnafoniko minisiri bolo ni o ye Dr Amadou Touré ye o dabɔ kun ye munna hali sisan maa minnu bɛ denmisɛnninlakaw la ni u kɛmɛ ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ bɔlɔlɔ ko u bɛ se yiriwa anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na ka se ka yiriwa kuntagalajan ka o sabati sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa a yirala k'a fɔ u ye baara kura caman sigi sen kan min ni o bɛ yiriwali don internet ko la kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jɛ ka fɛn min ye Aminata Samake lamɛn walasa an ka se ka o ko in tɔ fana faamu. Ni mansimafɛn kuraw ka dɛmɛ ye denmisɛnninnaka dɔw fo ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma olu bɔra k'u jɔyɔrɔw yira baara kɔnɔna la baara minnu bɛ se ka na ni dɛmɛ ka se ka yɛlɛma don jamana ka ɲɛtagaw la u ye o caman kɛ ne u tɔgɔla cakɛda dɔ dayɛlɛ ni ye fo ka taa se baarako nɔgɔyali ma an ka jamana kɔnɔ. An bɛ an ka jeunes de ka kɛnɛ kan oxy ka production ani comsat u bɛ ka ninnu ye jeunes minnu bɛ ka baara kɛ an ka domaine kɔnɔ min ye information ani communication domaine ye ayiwa an bɛ ka nana ni jɛkulu in marayɔrɔ la
pour que ka Malion ladɔnniya an ka ministère ka baaraw koɲɛw na. Fɛɛrɛ caman b'an bolo, plan caman b'an bolo pour que an ka se ka an ka jeunes ka haminako nɔgɔya. Jeunes minnu bolo bɛ information ani technologie ka domaine na, an ka baara ye k'u dɛmɛ ni waleyaw ye waleya minnu bɛ se k'a to u ka baara bɛ se ka yiriwa, ni waleya minnu b'a to u bɛ se ka an ka jamana Mali bɛ se ka bénéficier technologie ta sira kan. O hokum kɔnɔna la minisiri min sigilen no kunnafoni kow kunna, ale ni kunnafoni nasira kura wɛrɛw ye a ka koɲuman dɔn yira a bɛ se ka Mali kɛ jamana ye jamana tɔw cɛma cogoya min na subahana mansi ko nasiraw fɛ, min b'a to hali dɛmɛbaga wɛrɛw bɛ se ka sama Mali nɔfɛ cogoya min na ka na ni sababu ye. Ne yɛrɛ kɔni ye plan caman bila sen kan, n y'o de présenter an ka CNT mɔgɔw ye déjà minnu bɛ an ka commission kunna. An y'a présenter premier ministre ma déjà, a tɔ ye ka gouvernement ka action ta a kan. N'an y'o ta an bɛ sɔrɔ ka loi damadɔw sigi minnu b'a to an bɛ se k'an ka projet ninnu bila sen na. A projet ye mun ye? A fɔlɔ an bɛ fɛ jamanadenw bɛ ka technologie utiliser. A kɛra i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye o, i kɛra l'école karamɔgɔ ye o, i kɛra cikɛla ye o, i kɛra baganmarala ye o, u bɛɛ la technologie ka taabolo dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ se k'i ka baara nɔgɔya. Ayiwa, pour que an ka se k'o baaraw kɛ, il faut que an ka jamana denmisɛnninw minnu ye a fɛn ninnu kalan kɛ, minnu b'a ɲɛdɔn, olu ka baara k'an fɛ. Ayiwa, an bɛ sigiyɔrɔ min na bi, COMSAT ani Oxyca production olu nana ma déjà pour que an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunnafoni ko minisiri y'a laɲini ka dɛmɛ kɛ COMSAT mɔgɔw n'a dɛmɛbaga jɛkuluw ye. U bɛ se ka u ka baaraw sabati mansimafɛnw nasiraw fɛ cogoya min na. Ni o baara bolodalen dɔw tɔgɔ ko digital era, ni o sababu fɛnɛ bɛ na ni waleɲuman dɔn ye kunnafonidi sira baarakɛbaga dɔw ma, minnu bɛ k'u jɔyɔrɔw fa kosɛbɛ yɛlɛma donni n'a a sira ɲumanw fɛ Mali ka ɲɛtaga la. Ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ. An ka jɛ ka o juma sina u ka ja sɔrɔlenw lajɛ ka bɛn ni bi ye. Algérie jamana ɲɛma Abdulmajid Tebboune kɔni bɛ ka lase dɔ kɛ nin waati in na. Algérie jamanaden bɛɛ lajɛlen sigilen don Algérie kɔnɔla ani a kɔ kan ka lase min b'a kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni kunnafoniya dɔw ka kɔrɔfɔw kɔni ye. A ka lase kɔnɔna la wasadenw olu ka bulonba a kɔni bɛna o kɔni da kolonci ka bɔ yen cogo min ka se ka kalafili a bi tali kɛ wasaden kalafili kuraw la ka o labɛnw sabati waati telima o kɔni kɔnɔna la. A ma dogo diɲɛma la k'a fɔ Abdulmajid Tebboune nara ka bɔ Allemagne jamana kɔnɔna la a ti tɛmɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan bilen. Algérie jamana ɲɛma Abdulmajid Tebboune seginni kana bila bi la ani fɛɛlɛtɔn 6 olu kɔni ye ɲan ye fanga senamatɔn fɛɛlɛtɔw olu kɔni bi o la. Nka parti majoritaire maaw ni olu ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika o tun ka surun kosɛbɛ ani olu kɔni ma ɲɔgɔn ye. O bi tali kɛ Front de Libération Nationale FLN ka taa se Rassemblement National Démocratique RND o maaw olu kɔni ma sigikafɔba ninnu kɔni bala ka kɛ waati la waati min ni wulikajɔba min kɛra février kalo tile 22 san 2019 ni a kɛra sababu ye ka Abdel Aziz Bouteflika ka fanga dafiri o san kunbɛn ka o kɔni magwɛn. Maa min bɛ ni a tɔgɔ Abdel Aziz Belayda ni ale ye fɛɛlɛtɔn dɔ maa ɲɛmaa ye jamana ɲɛmaa ye min bisimila dɔgɔkun kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ wasadenw olu kɔni ka bulon bina ci wa wasaden kalafili kura o kɔni bina kɛ o cogo kelen fɛnɛ don. Algérie jamanadenw bɛ se ka u sigi k'a fɔ gouvernement yɛlɛma o fɛnɛ bi sɔn ka ye jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ olu kɔni na. Waati min na Abdulmajid Tebboune b'a ka kasaw cɛ k'a kunda Allemagne jamana kan a tun y'a ka dusumangoya ani a ka nisɔngoya yira Abdel Aziz Jiraf ale ka gouvernement o kɔni na wa bɛɛ lajɛlen sigilen don tuguni ka fɛn min b'a kɔnɔ a ka discours kɔnɔna la o de ye k'a fɔ maa minnu minɛlen
do olu bɛɛ lajɛlen ka bilaliko kumaw o fɛnɛ kumaw bi sɔn ka ye a bi taa maa 70 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko la minnu bɛɛ lajɛlen kɔni datugunen do ni waati in na Algérie ale jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ maaw do maa minnu ni olu kɔni datuguna ka sabu kɛ u ka hakilina di ye. Nigeria jamana kɔnɔna la lakɔliden maa 27 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ani kalankaramɔgɔw olu kɔni jasura araba tɛmɛnen banbaci wale tigilamaw fɛ lakɔliso la lakɔlisoba min ni a bɛ Kagara ale dugu la Kagara ale bɛ marabolo min fɛ Nigeria kɔnɔna la o ye Niger marabolo ye jamana kaɲangalanfa ani a tilebiyanfan o kɔni fɛ nin kɔni bingani bi kɛ waati min na banbaci wale tigilamaw fɛ lakɔliden minnu tun bɛ kalanso kɔnɔna la a bi taa se lakɔliden 600 ani 50 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko o kɔni ma wa nin kɔni lakɔliden jaso in kɔni kɛra kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ waati min na ni Kangara marabolo fana kɔnɔna la o tun ye lakɔliden maa 300 ani maa 44 ka olu minɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na an bɛ waati min na iko bi kɛlɛkɛcɛw a bi tali kɛ banbaci wale tigilamaw la u kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔbaw ka o sabati a bi tali kɛ denmisɛnninw olu jasoliw olu kɔni na wa u bɛ laɲini de kɛ sanga n'a ka waati Nigeria ale jamana faamaw olu kɔni fɛ an bɛ waati min na ɲininkali tɔmi min ni o b'a la ka kɛ o de ye k'a fɔ kun jumɛn na waati bɛɛ lajɛlen lakɔlidenw b'a la ka jaso Nigeria ale jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Centrafrique jamana kɔnɔna la k'an to yen ka taa CPI ale kɔnɔna la Belgique ale jamana kɔni kɔnɔna la Centrafrique jamanaden maa 2 minnu nɔ minɛlen don k'a fɔ u ye dantɛmɛ wale ka o kɔni kɛ waati tɛmɛnenw na guerre civile o senfɛ fɛn min ye Centrafrique ale jamana o kɔni kɔnɔna la olu kɔni bɛ bɔgɔ jeninen sanfɛ bi diɲɛ seleke 4 tɔnba olu ka kiirisoba Cour pénale internationale maaw olu kɔni yɔrɔ la ni maa kofɔlen minnu filɛ Patrice Edouard Ngaizona ani Alfred Yekantom Maudo Maminu ni a yirala k'a fɔ u ye dantɛmɛ wale o kɔni kɛ waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2013 ale waatiw kɔni na Patrice Edouard Ngaizona Mado maa min dɔnnen don fɛn min ye Centrafrique jamana kɔnɔna la a ka cɛsiri ani a ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farikolo ɲɛnajɛ o binakun kɔni kan nka diɲɛ seleke 4 kiirisoba Cour pénale internationale maaw kɔni y'a yira k'a fɔ Centrafrique farikolo ɲɛnajɛ minisiri kɔrɔ min filɛ nin ye Patrice Edouard Ngaizona Mado maa min ni a ye banbaci wale kulu anti-balaka maaw ka olu kɔni jugɔrɔma dondo kosɛbɛ san 2013 ale waatiw la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ 2013 kɔni kɛra sa ye san min banbaci wale kulu sele ka maaw ni u fanba kɛn bɛ ka silamɛya birifini biri u yɛrɛ la olu nale waati min na k'a fɔ u bi jamana ɲɛma François Bozize ka ale ka fanga dafiri kulu dɔ min tun bɛ yen n'an kuma ko anti-balaka maaw ni maa kofɔlen kɔni tun sen bɛ olu la kosɛbɛ a nɔ minɛ n'o k'a fɔ a ye maaw kɔni fagacogo bɛɛ la ka bin maaw kan ani hali sisan a sen bɛ ko caman o kɔni na a ka sɔrɔ nadonba Maître Gert Jean Knop o kɔni y'a jira k'a fɔ siga foyi tɛ min na ni maa kofɔlen kɔni ma foyi kɔni kɛ nin waati in kɔni na a maaw hakili lajigi k'a fɔ kɛlɛ in kɔni kɛra sababu ye ka maa 3,000 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na ka kɛɲɛ ni CPI maaw olu ka kɔrɔfɔ ye. Kɔnɔwari jamana minisiri min ɲɛsin bɛ jamanadenw kafoli ma ɲɔgɔn kan an ko a ma ministre ivoirien de la réconciliation nationale Kwadwo Kona Berthe min bɛɛ lajɛlen bi a dɔ k'a ka be la ale kɔni ye lase kɛ k'a yira k'a fɔ ni kɔnɔwari jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ka ɲi ka ɲɔgɔn ye Bruxelles Belgique ale faaba kɔnɔna la kumaw bɛna boli fɛn min kan o de ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bi sigi sen kan cogo min Laurent Gbagbo bi se segin ka na kɔnɔwari ale jamana kɔni kɔnɔna la cogo min na Laurent Gbagbo ka se ka segin ka na kɔnɔwari jamana kɔnɔna la a mago bɛ sigi ka fɔ baw olu kɔni na an bɛ waati min na iko bi dɔgɔkun tɛmɛnen Laurent Gbagbo ka fɛlɛtɔn FPI Front Populaire Ivoirien olu kɔni y'a yira k'a fɔ u jɔrɔla kosɛbɛ retard tali la ni maa kofɔlen ka segin na ka na jamana o kɔni kɔnɔna la ka sabu kɛ jigiw kun dalen don k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo a b'i segin ka na kɔnɔwari jamana kɔnɔna la décembre kalo tɛmɛnen FPI maaw
maaw kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna kulu dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma comité national d'accueil février kalo tile 24 nata minnu ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲɛsin Laurent Gbagbo n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛna segi a ka bisimilalaw kan ka kɛ cogoya min na. Laurent Gbagbo a ka seginni ka na kɔnɔwari jamana kɔnɔna la o kɔni ye fanga sɛnɛmatɔn maaw ani fanga tigilamaaw ka sigi k'a fɔ baw olu dara kumaw kɔni ye nin waati in kɔni na. Fanga sɛnɛmatɔn maaw kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen jamana ɲɛma kalafili min kɛra sababu ye ka Alassane Ouattara sigi fanga la a bi jamana sariya sunba ka o sɔsɔ ka sabu kɛ 3e mandat o kɔni ti fɛ o kɔni tɛ kɔnɔwari ale sariya sunba o kɔni gafe kɔnɔna la. Nka Laurent Gbagbo ka seginni o kɔni ye Alassane Dramane Ouattara fɛ la ko ye ka maaw hakili jigi k'a fɔ Laurent Gbagbo ale ye kɔnɔwari jamana mara san 2000 kana bila san 2010 la waati min na décembre kalo san 2010 Alassane Ouattara kɛra jamana ɲɛmaa ye a y'a kuwa da Alassane Ouattara kuwa la k'a fɔ a sɔn tɛ fiyewu. Kɛlɛ toro senna fo avril kalo san 2011 o de sen fɛ sa Laurent Gbagbo a kɔni minɛra ka taa kɛ wo la Belgique ale jamana kɔnɔna la k'a daminɛ o don fo bi Laurent Gbagbo kɔni sen ma su kɔnɔwari ale jamana o kɔni kɔnɔna la. Hɔrɔnya TV jabarani sugantiba cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ anw ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi juma ma fɛn min ye silamɛya kalo 7 arajaba kalo tile 7 san 1442 kɛra ka hijira san jati la o de tun ye ninnu ye ni Ala sɔnna an bɛ an kɔ don aw la nin yɔrɔ in na kibaru minnu bɛ ka o bɛɛ lajɛlen fana da aw tulo kan ni Ala sɔnna nin waati kelen yɛrɛ la wajulu kɛnɛ labɛn o bɛ senna kurale kaw fɛ ni Ala sɔnna sini sibiri o wajulu kɛnɛ o bɛ sigi ɲamakɔrɔkaw fɛ masa tɛrɛni o sanfɛ ni Ala sɔnna tɛnɛ don sa walikele kari tɛnɛsu kalankɛnɛ o bɛ sigi bakɔ jikɔrɔni ale ye ntolanci kɛnɛba sanfɛ tɛnɛ sa an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fitiriseliw kɔfɛ silamɛya du belebele in kɔnɔ munna tɛnɛ do kalan ka se ka taa a baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ bonya ani karama kɔnɔ i sira walimiraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ ye sa igmadin silamɛya bɛna a wajulusu sigi bakɔ jikɔrɔni ntolanci kɛnɛba o sanfɛ ni o bɛ bɛn arabadon ma marisi kalo tile 10 san 2000 ani san 21 a don dugujɛ sa alamisa don marisi kalo tile 11 o bɛ bɛn sanayɛlɛ ale do kuncɛ baaraw ma bakɔ jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ mangurutu la fariku ka misiri belebele in kɔnɔ i n'a fɔ ladala a bɛ deli ka kɛ cogoya min na Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ ka kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Seydina Cheikh Umar Sidiou Kulibali farikolo n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn ka fɔ nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi jumadon bamanankan kunnafoni na ni Ala sɔnna sini aw ni Hawa Gindo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana Ala ka kolo suma ka basigi kira bonya ni an karamɔgɔ farikolo n'a bɔnna sanuman barika ni o hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli